Bismillah je kalo kile mugan ani woro samba fila ani mugan duru fili be aw yi faw sikiro la hayo bismillah bi mali kuna funi ka bamananga kuna funi o keneka kuna funi damne la kunu juma femi examen baccalauréat ale jabiu bola kabi mina ayirala ka foko taux de réussite o de koni 27,48% mina kemekeme serla moko mugan ani wolonfla hani murmuru binan ani shekin de koni asoro kama soro salongo fana jabi o koni kera 27,42% o de koni mina premier national ni ale togoy Umar Jakite ye ale baki koni soro siri mina o de science exacte asiwe santa ani shekin bonyanko la école dendo lycée Mama Chamna mimbe irivu droiti yere ofe Kasangani femi projet de charte pour la paix min dira anga jamana nyema yere konima o la sorolen ko fe jamana nyema général d'armée Assimi Goïta fe ayirala ka foko femi ni abane yi mawara datina do anga jamana konna be ani cheben kunyo olu yere konna nin kon charte meke jabiye kata Algérie jamana o jamana nyema o konima min yere koni kunye ala nyini koni ke ko ka kuma nyogonya ke anga jamana ani ba magachi politique la mon nyogoche mi kera kasangani je kalo kleta ani sheki anga jamana kono ni atagalaje malide munu sigi yoro beneno jamana ko kana mani ama fuma ko diaspora ma olu koni joda babi anga jamana nyeta kasira olu yere koni fe kerenkerene la ni ajati mine uku wari yere munu chiri oke samba fla ani muga ani sabala kasangani bank mondial alika class mai ayirala ka fo anga jamana mali obita ijo joro kono tonande koni na farafina nazara kan fo jamana ula ni atagalaje anga diaspora joda ka bu ko sobe anga jamana nyeta kasira olu fe odi okumu konnala ayirala ka fo femi ni alaje anga jamana diaspora koni be femi kerenkerene la wari munu chili ke ko o ere jora babi anga jamana nyetagala ani a investissement ko nyola ore kama samba flani mi wan sawala bank mondial ka class mala ayirala ka fo anga jamana be joro kono tonande konna farafina gunka wa farafina nazara kan fo jamana na abina joro sabanana jamana munu ka jamana de mi diaspora la munu mi wari chi ko sobe wal ma munu mi investissement ko sobe uka jamana ulu konnala ore ukumuna ka sangani forum ba mi sigila nga jamana diaspora ye dogo kunte menu na femni kera centre international conference de Bamako konnala diaspora ko ni ayira ka fotchano joda ka bu nga jamana nyetala nga femi kamana kan ko babe ulani o investissement era ko ni ke yoro ko uluye amitanga jamana korea fan felafe amita mina kaka ulufino alamsado temene mina ka la kol meturu koni laje ba koni ke femi gawo bourse de travail konnala kasangani waliya min kelini oye uka sarati keli abikalu duru bonya ko bobi kasanganu ka nyefalu yere koni kubeni wilika jon yere koni ke wala sawo wese ka uka saraw koni tike kadaka uka saraw tigalu no kabini kalu duru bonya kasanganu ka nyefalu yo ye ayira ka foko ubara nyogondo be munu ye uka baraw black kabini samba fla antan fla wakati 2012 kunga ko kabino wakati kasisi sama ulube ka seka uka sarauta ko muna ulu yere fanate uka sarau ulu sorola ninko ni nkera ka uka dusuma kasaya yira ka tamara bulo nyema ani jamana nyemaula asa garia ni ali be burem commune konala ninko ni nye abane nye ulute na jisanuma ko kamana ga yere koni soro tuguni kada kantarata do je kalu klimuga ani fla fourage ba koni jora olu ye burem ekol so bayre o kononala min kerani ONG NRC ale ka bolodi nyoma ye femi marabulo yere kapu ofe mi na bara yere blajerale kulubu karla ni kera ni soja bayi kosobe duguma yere koni ma kada ka jisanuma soroli tunga gele ofe kosobe arabado jui kalo klimugan saba samba fla ani muga ani duru yanfoila marabulo konna la fiye kolomba do koni willa mi kera sababu ye ka yanfoila dugu duru be no ka olu koni segen ko bla de kun konna la dugu duru munu be tali ke banjugu fa ko mana ani solo bani olu be yalan ni olube yalankoro solo la o commune konnala ani kadon ka fo mori bala ani solenkoro ni olube sere musa ani samu commune o konnala awakati mna iko sisa akoniye de kumba yere koni se mawere koni makada ka krasabuye ka do ko so yere bilu olu wili ka yiri do boka bi min yere fana ye mo do fana koni sebe horo bana o konni ni kama femi wili ka jo yere koni kera sapeur pompier mo fe kata keneka mamunu koni bi munu ye de kun soro ka sekata u dogo do olula ayira la ka fo ma saba yere koni jogina ko so beni ko ina
mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na